Sherifla Jabara Flebo ka kɛ ni waati ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw kɛyɔrɔ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan amunu sɔgɔmɛ Sherifla Jabara so la ni waati jamukan kelen kan dɔgɔkun ni o ye sariya bulon ye sariya bulon kɔnɔ bi an wulila ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma o de ye jamana bɛ cogo min na sisan jamana bɛ hukumu kɔnɔ ni bɛɛ jɔrɔna ka sira waati ninnu kɔnɔ jamana kɔnɔdenw a bɛ waati dama bɔ maaw furugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ maaw ni cɛnin don ɲɔgɔn kɔrɔ ni o de kɛra sababu ye ka taamaw kɛ ni o de kɛra sababu ye dɔw ma taama kɛ mais u sigilen to u kɛyɔrɔ la ka se ka déclaration kɛ walasa k'u ka nisɔngoya jira jamana maracogo la ni waati laban ninnu kɔnɔna na mun nana ni o ye ni an ko sariya bulon bɛ an bolo an wulila ka se maa min ye sariya dɔnna waraba ye ni an delila k'ale wele siɲɛ caman an ka nin kɛnɛ kelen kan a ka se ka na sariya kuma fɔ an ɲɛna i n'a fɔ a da sera ma don tɛmɛnenw na cogo min na k'a fɔ parti prité a la k'a fɔ ko anw bɛna an ɲɛ dɔ la ka côté dɔ dɛmɛ an mago tɛ o la an mago bɛ jumɛn de la ka se ka sariya fɔ i n'a fɔ jamana yɛrɛ sigimɛ sariya ka cogo na ni an b'a fɔ ko jamana Mali ye sariya jamana ye le Mali est un pays de droit o ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye bɛɛ bɛnnen don o kan mais ko minnu bɛ ka kɛ sisan nɔ u ni sariya bɛ taa sira jumɛn fɛ sariya ye mun fɔ a la institution fila min bɛ yen ni o ye cour constitutionnelle ani assemblée nationale nin waati ninnu kɔnɔ gɛlɛya bɛ a baaraw kɔnɔna na jamanadenw dimi bɛ nin cakɛda fila kɔrɔ kun jumɛn bɛ a la est-ce que o dimi ninnu ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an ka maa welelen maa kelen Dr Suleiman De professeur d'enseignement supérieur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako la faculté de droit public chercheur an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka anw bilasira nin kɔnɔ le thème du jour l'analyse juridique des manifestations en cours au Mali o de an ka bi sigi hakilina ye walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ a la an ka maa welelen an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a sɔnni min kɛra ka anw bisimila ka anw bilasira nin hakilina in kan sɔni an n'an ka maa welelen an bɛna kuma di a ma. Docteur sisan an b'a fɛ ka dɔn mun de nana ni nin ko ninnu ye jamana kɔnɔ est-ce que i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kun jumɛn y'a to nin mouvement ninnu créera manifestation ba ninnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ. Ayiwa n fana ka foli bɛ se aw ma aw ni ce aw ka danaya la aw ni ce aw ka nali la anw yɛrɛ sɔrɔ an sigida la k'an ɲininka kɔrɔlen an b'aw sɔrɔ aw ka cakɛda la aw ka télévision so la nka bi n'o ka sɔrɔ aw yɛrɛ wulila ka s'an ma o fana diyara an ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan an ka foli bɛ aw filɛbaga bɛɛ ye anw kɔni bi an b'a fɔ jamana bɛ lahala min kan bi an ko sariya ka kuma kan a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan an ka sariya sun caman bɛ an bolo bi jamana in kɔnɔ o burujalen don nka n'i ye ɲininkali kɛ ko funufununi bɛ jamana kɔnɔ n'a wolola taamaba minnu daminɛna an bara i n'a fɔ 5 avril i n'a fɔ 5 juin i n'a fɔ 19 juin a b'a tali kɛ fɛn caman de kan a gɛlɛyaw ma daminɛ bi la nka taamakɛla ninnu n'an ye u lamɛn u y'a fɔ ko bi u dusuma kasaralen b'a to u bɛ président jamana ɲɛmɔgɔ ko ka walan sɛmɛ ani u dusuma kasaralen b'a yira k'a fɔ ko wasabulon ko o ma sigi a sigicogo la ani u dusuma kasaralen b'a fɔ k'a fɔ ko o wasabulon sigili la ko sariya sunba sariya tigɛ so ko de ye jaabiw bayɛlɛma ko ka na wolo nin kɔlɔlɔ na o b'a fɔ tuguni ko jamana bɛ lamarabaliya la marako jugu kɔnɔna na o de to an b'a fɔ ko o kuma ninnu n'i y'a mɛn i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a kumakan kɔn i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a kumakan nkalontigiya ka d'a kan an bɛɛ jamana kɔnɔden de ye n'i ye lajɛli kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in bɛ gɛlɛyaba damadama kɔnɔ o ma daminɛ bi la i b'an ka gɛlɛya fɔlɔ o tun ye kalanso gɛlɛyaw ye o kalanso gɛlɛya an yɛrɛ babu ko kan k'o kumaw ɲɛfɔ ni jamana ye sariya ta k'a fɔ k'a bɛ i mago don jamana karamɔgɔw la ka tila k'i ban ko sariya waleya a waati la an y'a fɔ jamana marabagaw olu wajibilen don n'u ye sariya ta u k'a waleya n'u banna sariya waleyali ma o bɛ na ni kɔlɔlɔ ye ni don min na jamanaden banna sariya waleyali ma jamana marabagaw tɛ se ka kuma o la an delila k'o kuma fɔ k'o latɛmɛ ka da o kan i b'a ye bi bana bɛ jamana kɔnɔ ni bana in yɛrɛ bɛ diɲɛ fan bɛɛ o gɛlɛya o fana nana dɔ fara an ka kɛnɛya ko gɛlɛya kan par da kan maliden bɛɛ tun tɛ kɛnɛya sɔrɔ i n'a fɔ jamana sariya sunba bɛ kɛnɛya di komi hakɛ don cogo min na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya sɔrɔ sira fɛ a bɛ jamana in fan bɛɛ mɔgɔw tɛ wari sɔrɔ baara ko ka gɛlɛn i n'a fɔ an ka jamanaden caman de bɛ kalan kɛ ka tila kalan na
an y'o dilan k'o fana kuma fɔ ko bi an ka jamana sariya sun kɔnɔ lagosi b'a kɔnɔ ka se dan dɔ ma fo ka taa se anw yɛrɛ ka sanfɛ kalanso denmisɛnnin minnu b'an bolo n'an y'u kalan n'u tilara kalan na ka diplôme sɔrɔ diplôme in t'u yamaruya ka concours si kɛ jamana kɔnɔ o fana sariya sɔsɔ o b'an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o gɛlɛyaw nana wolo fo ka na se mɔgɔw ka taa ni ka segin dan tun karila o bɛɛ la ani n'i ye an ka jamana lakana sira lajɛ lakana ko fɛ i b'a ye k'a fɔ don o don de i b'a mɛn ko an ka sɔrɔsi dɔ taɲana a ni la don o don i b'a mɛn ko jamanaden dɔ taɲana a ni la bingali walew cayara jamana kɔnɔ ka se hakɛ dɔ ma mun b'a to jamana yɛrɛ dɛsɛra a ye dalakan minnu ta diɲɛ maabaw ɲɛna a ye dalakan minnu ta ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la jamana yɛrɛ dɛsɛlen don k'o dalakan ninnu labato o dalakanw labatolibaliya i b'a ye o bɛ wolo kɔlɔlɔ caman na i n'a fɔ kiritigɛ bɛ cogo min na bi jamanako la mɔgɔw ma da kiritigɛlaw la jamana kiritigɛso finman n'a jɛman bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kiri tɛ tigɛ an m'a fɔ ko kiritigɛla bɛɛ man ɲi nka i b'a ye k'a fɔ kiri tɛ tigɛ a tigɛcogo ɲuman na jamanadenw ka jan kiri la donc n'i y'o bɛɛ lajɛ ka n'o wolola sigikafɔbaw kunna n'o sigikafɔbaw ye n'an b'a fɔ ma ko dialogue national inclusif o tun ye kumakan dama dama fɔ ko fo k'o kumakan ninnu waleya k'a da ka jamana bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ a y'a fɔ fɔlɔ ko an ka bɛnkan sɛbɛn min b'an ni banbaganci minnu bɛ kɔrɔyan fan fɛ n'o an b'a fɔ ma ko accord de Bamako ou bien accord issu du processus d'Alger o bɛnkan sɛbɛnw gɛlɛya lawaleyali o nana ni fɛn ye fo k'a fɔ ko ka segin a kan k'a lakuraya i n'a fɔ ko a kalafili min wolola jaabi minnu filɛ nin ye premier ministre yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ a waati la filikanw bɔra kɔnɔ a ko banako min bɛ senna parce que a waati la an tun ko bana bɛ senna ko ka kalafili bila kɔfɛ a ko banako min bɛ senna bana don bana tɛ kalan in bɛ fili ɔ kala filila a wolola jaabi na an b'o jaabi dɔn bi ka na se bi an ka sɔrɔsiw ka taa Kidali olu gɛlɛyaw o caman fana bɛ jamana kɔnɔ donc n'i y'i dasigi a gɛlɛya baden kan i b'a ye k'a fɔ nin gɛlɛyaba ninnu de tun bɛ yen fɔlɔ ka fara sisan gɛlɛya kan sisan gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ natali kɛ mun kan o bɛ sinsin n'an ka mɛna sariya kɔnɔna na sariya b'a fɔ an ye k'a fɔ ko jamana mara fanga kuluba saba don a fanga fɔlɔ an b'a fɔ ma tubabukan na ko pouvoir exécutif mun bɛ jamana sariyaw lawaleya a fanga filanan an b'a fɔ pouvoir législatif mun bɛ jamana sariyaw lawalo k'a ta a fanga sabanan an b'a fɔ ma ko pouvoir judiciaire olu ka baara ye ni fɛlɛ donna jamana sariyaw lawaleyali la k'o latilen o de kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ sisan ni minnu bɛ taama na u b'a kuma fɔ o bɛ tali kɛ o gun saba kan n'i y'o gun saba ta pour que lamɛnnibaga bɛɛ k'a faamu a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana mara kɔnɔna na jamana kuntigi n'an b'a fɔ ma président de la république ale kɛlen don ka jamana fanga bɛɛ kafo k'a madon a la i b'a ye k'a fɔ politiki sira kan foyi tɛ se ka kɛ mun tɛ jamana fanga marabaga jamana masakɛ ale ka lahɔrɔma kɔnɔna na alors que an ka jamana politiki b'a fɔ cogo min na sira b'a fɔ cogo min na jamana man kan tɛ ka mara ten i bɔra olu ka da kun na ka na se pouvoir législatif ma n'an b'a fɔ fanga wolobaga fɛn sariya woloyɔrɔ i b'a ye fana yen nɔ ko olu bɛ ɲininkali mun tenku parce que pouvoir législatif an k'a fɔ fana ka diya baara belebeleba fila b'u bolo hali n'an bɛ saba fɔ mais baara belebeleba fila u ka baara fɔlɔ o ye sariya tali ye u ka baara filanan o ye ka gouvernement kɔlɔsi a ka baara la nka sariya tali la an b'a ye k'a fɔ sariya caman talen don nka a lawaleya ye problème ye an da bɛ s'o ma nka gouvernement fana la kɔlɔsili la an b'a ye o kɛlen don ka fɛɛrɛ caman d'u ma n'o ye i n'a fɔ interpellation question écrite ni orale nka olu bɛɛ kɔfɛ n'i ye jamana maracogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko wasabulon kɔnɔ mɔgɔw ka jamana marabagaw ɲininkali u ka baara tacogo la ani u sɛgɛsɛgɛliw ka baara kɛcogo la a ma foyi bɔ jamana marako juguya la ka na se sisan n'i sera i n'a fɔ pouvoir judiciaire ma bi i b'a ye o pouvoir judiciaire kelen in fana n'an bɛ a fɔ ko kiiritigɛyɔrɔ jamanadenw dalen tɛ kiiritigɛbagaw la jamanadenw yɛrɛ nisɔndiyalen tɛ kiiritigɛbagaw kɔrɔ ka da kan kiiritigɛyɔrɔ la nafolo n'an b'a fɔ ma ko wari ale bɛ baara kɛ hali sini sɔgɔma ka nkalonitigi ka nkalon kɛ tiɲɛ ye ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ kɛ nkalon ye ni mɔgɔ t'i bolo k'i lapasa i b'a ye jamana kiiritigɛlaw caman b'u la u tɛ kiiritigɛ a tigɛcogo la o kɛlen don ka jamanadenw tɔɔrɔ nka n'i ye mali yɛrɛ ta jamana belebele don kiiritigɛbaga yɛrɛ man ca an ka jamana kɔnɔ an faamana jatiw la tuma na mali magistrat bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tun tɛ magistrat 600 bɔ an bɛ faama ma waati min na a tun tɛ mɔgɔ 600 bɔ ko jamanaden bɛ mɔgɔ miliyɔn 20 bɔ nka kiiritigɛsow man ca jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw ka jan jamanadenw na fo ka taa se o kiiritigɛlaw la i b'a ye musow man ca kɔnɔ jamana dun musow de ka ca ni bɛɛ ye n'a fɔra ko musow man ca kiiritigɛbaw la mɔgɔw t'a faamu kunba b'a la ka da ka kɔlɔlɔ bɛ se muso dɔw ma a ka nɔgɔ a ma k'a ka kɔlɔlɔ fɔ
a muso ɲɔgɔn ɲɛna sariya sira fɛ ka tɛmɛ a k'a fɔ a cɛ ɲɔgɔn na min misali kelen ta dɔrɔn bingali la bin kɛra muso min kan a ka nɔgɔ muso bolo k'i ɲɛsin a muso ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko bin kɛra a kan ka d'a kan n'a sera cɛ ma k'a fɔ bin de kɛra a la an cɛ mun bila an la mun y'i se yen a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye mun b'a to musow tɛ se ka taa u ka ni tɔɔrɔ n'u ka misimisi fɔ sariya tigɛ bana donc nin bɛɛ de y'a to minnu bɛ taama na bi u wulila k'a fɔ ko kangari dara ka lasumuni kɛ ka kuma caman kɛ nka jamana marabagaw m'a mɛn o marabagaw m'a mɛnli mun kɛ o tɔɔrɔya y'a to bi u wulila ka taama bolo daminɛ k'a fɔ ko ka jamana ni marabaga minnu b'an kunna marako juguya mun bɛ ka se jamana na ko jamana marabagaw olu kan ka jamana mara k'u nin bɔ a tɔ la bi ka walan sɛmɛ ka taa ka bɔ yen maa minnu bɛ se olu kana tɔɔrɔya de y'u bila a la an bɛ se k'a faamu ten ni tɔɔrɔya de y'u bila a la nka sariya t'a kɔn ni an ka jamana sariya sunba ta a sigiden 5nan an b'a fɔ article 5 ale ko jamanaden o jamanaden n'i b'a fɛ k'i ka nisɔngoya yira taa ni ka segin kɔnɔna na taama la manifestation na o yangariyalen o hakɛ dilen do jamanaden bɛɛ ma i ka wuli k'i ka dusuma kasara yira donc n'i bɛ sariya fɔ manifestation na manifestation in sariya m'a kɔn sariya ko jamanaden bɛɛ ka wuli ka taama k'i lafɛ ko dɔn k'i ka dusuma kasara yira pour que jamana marabagaw k'i ŋunankan mɛn. D'accord, docteur, an b'i fo ni hakilina ninnu na an y'o kuma fɔ ka se ka kuma in walawala k'a masɔrɔ an ma parti pris kɛ parti pris ye jumɛn ye k'i ɲɛsin taamakɛla ninnu walima mun ka fara ɲɔgɔn kan walima k'i ɲɛsin fanga ma ka kelen dɛmɛ an sigira walasa ka se ka sariya kuma fɔ i n'a fɔ jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ ye min ye sariya bulon o la ni an y'an ka jamana sariya suma kelen ta k'a lajɛ ni o ye constitution ye la constitution du Mali du 25 février 1992 a bɛna fɔ cogo jumɛn article 24. Tout citoyen, toute personne habitant le territoire malien a le devoir de respecter la constitution en toutes circonstances. O b'a jira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e kɛra malien ye walima n'i ye jamana wɛrɛ mɔgɔ ye n'i sigi bɛ Mali kɔnɔ ko jamana sariya sunba batoli o y'i ma wajibi ni an y'o sariya sen lajɛ ka tila ka na minnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ bi fara ɲɔgɔn kan kulu mɔgɔ ninnu ni u yɛrɛ ye mouvement créé k'u caman fara ɲɔgɔn kan n'u ka hakilina bɛɛ ye kelen an bɛ se k'a fɔ ten parce que u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen est-ce que o fara ɲɔgɔn kan in bilama ka kɛ ni jamana sariya sunba ka sariya kisɛ ye article 24 est-ce que o bɛ yamaruya di bi ninnu ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni sariya yɛrɛ ye. Ayiwa i ka ɲininkali diyara n ye ka d'a kan tiɲɛ don sariya kisɛ 24nan sariya sunba kɔnɔ a b'a fɔ jamanaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a wajibilen don i kan i ka jamana sariya sunba i k'a bonya dan kana kara la i fɛ o wajibiyalen don jamanaden bɛɛ kan hali n'i tɛ jamanaden n'i bɛ Mali kɔnɔ a wajibiyalen don i ka sariya sunba in i k'a bonya nka nin yɔrɔ in na kuma in bɛ gɛlɛya ye ni kosɛbɛ ka d'a kan sariya sunba ma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don sariya sunba ma fɛn fɛn fɔ o kɔni ka gɛlɛn nka n'i y'a fɔ ta o sira fana fɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sunba ma yamaruya fɛn fɛn di fana a ye fanga don minnu na ka jamana la baara olu mana waleya o waleya kɛ n'o tɛ sariya sunba in fana kɔnɔ olu ye sariya sɔrɔ an ka jamana sariya sunba kabi san 2012 ni fanga dafiri kɛra i b'a ye k'a fɔ ka na o don na ka nafolo bila sariya sunba in a ma lafiya sɔrɔ an y'a tɔnɔmi k'a tɔɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ komaw dɔw ye bayɛlɛma jagoya yaasa ka bɛn ni sariya ye an ye digi k'a la kojugu o de b'a to an b'a fɔ bi tiɲɛ don nka n'i y'a jateminɛ sariya sira fɛ nin kumakan minnu filɛ nin ye i b'a ye kumakan wɛrɛw bɛ yen i yɛrɛ ko ten ko tɔnkulu caman de falen ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka bɔ fanga na yali jamana ɲɛmɔgɔ ka bɔ fanga na o b'an ka sariya sunba kɔnɔ wa a t'a kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ fanga na cogoya fila la ala ye a garijɛgɛ bana la mun y'a dɛsɛ ka baara la a bɛ bɔ jamana mara la a bɛ fɔ ko empêchement définitif b'a la vacance de pouvoir ni o la cour constitutionnelle b'o fɔ jamana sariya sunba sariyatigɛ so b'a la waleya k'a laɲini k'a fɔ ko wasabulon ɲɛmɔgɔ o de k'a nɔrɔ bila ni jamana ɲɛmɔgɔ dɛsɛra a bɛ se ka kɛ saya ye a bɛ se ka kɛ bana ye nka o kɔfɛ ni a dɛsɛra ni a tɛ baara k'a nɔrɔ bila waati kunkurunin kɔnɔ a fɔra ko gouvernement ɲɛmɔgɔ premier ministre o de b'o latɛmɛ o de y'an ka jamana sariya kisɛ 36nan ye o kɔfɛla la jamana ɲɛmɔgɔ ka démissionner o t'an ka sariya sunba kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ kɛwale kɔnɔna na
président Amadou Toumani Touré bɛ gɛn ka bɔ fanga la don min na ni fanga dafiri y'o kɛ Amadou Aya bɛ fanga ta don min na a ɲinina k'a fɔ k'an ka segin jamana sariya sunba bonyani kɔnɔna na o la siratigɛ la pour que jamana sunba sariya ka bonya a ɲinina ko jamana ɲɛmɔgɔ ale ka démissionner a démissionnena Amadou Toumani Touré ale démissionnena hali ni sariya kisɛ m'a fɔ ko démission bɛ a kɔnɔ nka Amadou Toumani Touré ale démissionnena ni Amadou Toumani démissionna foyi t'a yira bilen kɛwale kɔnɔ ko président wɛrɛ tɛ se ka démissionner o y'a kumakan fɔlɔfɔlɔ ye kumakan filanan politique tɔn minnu bɛ nin ko in na a ma daga politique tɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka démissionner a ma daga jamana sariya sunba kumakan 28 na article 28 b'a fɔ parti politique n'ale bɛ fanga ɲini na ale kan ka fanga ɲini bɛɛjɛ fanga damu kɔnɔna na n'o o damu dɔ ye kalafili kɔnɔna ye ale man kan tɛ ka jamana fanga yɛlɛmali ɲini sirasi fɛ ni kalafili tɛ jamana sariya sunba de b'o fɔ a sigiden 28 na nka an bɛ waati min na komi bi an bɛ don min na komi bi i tɛ se fana k'i sɔnni sigi o kan k'a da kan kɔrɔlen ale jamana ɲɛmɔgɔ man kunna bi n'o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye ale tun bɛ fanga sinamatonya ɲɛmɔgɔya la tuma min na k'a to wasabulon kɔnɔ san 2000 ani san 8 ale yɛrɛ y'a fɔ a da la ko Amadou Toumani Touré k'o dɛsɛra ko Amadou Toumani Touré ko fanga marali a fɛrɛ t'a kɔnɔ ko Amadou Toumani Touré k'a ka kan a ka walan sɛmɛ Ibrahim Boubacar Keïta y'o fɔ k'a to fanga sinamatonya ɲɛmɔgɔya la k'a to wasabulon kɔnɔ ka sɔrɔ jamana sariya sunba b'a kɔn politique ɲɛmɔgɔ la politique tɔnw na u ka jamana fanga yɛlɛmali ko fɔ ka sɔrɔ mun tɛ sariya kɔnɔna ye ni ale y'o kɛ kɔrɔlen ni ale fana ka fanga na mɔgɔ y'o fɔ ale ma a tɛ se ka fɔ bilen ko sariya fana sɔsɔra o de ye jamana in sariya sunba gɛlɛyayɔrɔ ye a ye fɛn dɔw kɔn mɔgɔw y'a kɛ fɛn ma bɔ a la k'a tila k'a kɛ fɛn ma bɔ a la ni fɛn ma bɔ a la kunun i tɛ se k'a fɔ ko bi k'i b'a bali donc politique tɔnw de man kan tɛ k'o kɛ nka ale Ibrahim Boubacar Keïta mun yɛrɛ bɛ fanga na bi ale yɛrɛ de y'a fɔ ko Amadou Toumani Touré dɛsɛra ko Amadou Toumani gɛn ka bɔ fanga na donc n'a fɔra k'ale fana dɛsɛra bi k'ale gɛn ka bɔ fanga na an bɛ se k'a fɔ sariya sunba bɛ kumakan min fɔ a sariya kisɛ 28 na an tɛ se k'o boli bilen o y'a filanan ye a sabanan an bɛ se ka mun fara a kan o ye tiɲɛ don fanga yɛlɛmali fila don a bɛ fɔ ko fanga yɛlɛmali ko coup d'état jamana sariya sunba b'a fɔ a sariya kisɛ 121 na ko fɛn o fɛn n'o de tɔgɔ fanga dafiri k'ale y'o kɔn wa yafa tɛ kɛ a ma hali n'i y'a kɛ san 100 i bɛ nɔ gɛn k'i nɔ minɛ i tɛ to yen nka a ko min bɛ senna nin yala coup d'état don wa ɲininkali bɛ yen de coup d'état tɛ coup d'état ye mun ye i ye jamana fanga firi a fanga firilen kɔfɛ sariya kisɛ b'a fɔ ko i ye jamana sariya bɛɛ lamakun sariya yɛrɛ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔya la don min na ko a nɔrɔ kan ka labila cogo min na i ma sɔn k'o labato i n'a fɔ an ka sariya sun b'a fɔ a sariya kisɛ 36 na ko ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ jamana mara la assemblée président ale de kan k'a nɔrɔ bila nka ni assemblée président ma se ka jamana fanga nɔrɔ bila o ye coup d'état ye nka tiɲɛ don an y'a ye Burkina jamanadenw yɛrɛ wulila k'u tɔɔrɔla ko jamana marabaaw ka b'u kunna o ye insurrection populaire ye yala insurrection populaire ni coup d'état ye kelenw tɛ fewu donc o de y'a to an b'a fɔ bi jamana sariyaw y'a kɔn ko mɔgɔ kana dankari fanga la ka sɔrɔ bɛɛjɛ fanga y'a fɔ ko ka dankari la cogo min na o tɛ n'o ye kalafili ye nka malheureusement an bɛna ye kɔrɔlen minnu bɛ jamana mara la bi olu yɛrɛ de dankari o sariya kisɛ la u bɛ fanga na bi ni dankari la o sariya kisɛ la olu ka fanga kɔnɔna na u tɛ se ka minnu bɛ ka dankari bi k'u b'o kɛlɛ k'u b'a kɔn olu yɛrɛ y'a kɛ ka kɔrɔ. Professeur Sulemani Den an b'i fo nin walawalali ninnu na ka kɛ ni sariya yɛrɛ ye minnu fɔ an ka tugu sariya kɔ mais nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ waati caman bɔ kabini wasaden kalafili laban kɛra ni cour constitutionnelle ni o ye jamana sariya sunba kiiritigɛso ye ale kɛlen k'a ka résultat proclamé ni wasadenw donna wasabulon kɔnɔ maa caman de ma jɛ ni a ye an y'a ye k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ mouvement mun kɛra la a tɛ mun bɛ ka kɛ sa a t'a bɔ yɔrɔ caman na an y'a ye k'a fɔ maaw ye penew jɛni a bɛnna sunkalo kɔnɔna ma penew jɛnna yɔrɔ caman na mɔgɔ caman dimina k'u ka furuku yira jamana marayɔrɔ caman na i n'a fɔ Sikaso b'a la ka se Kayi ma Bamakɔ o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ don min na bi ni an ye fara ɲɔgɔn kan kulu minnu fɔ nin ni u b'a la bi ni dɔw ka kuma tɛ kelen dɔw b'a la k'a fɔ ko jamana mara ka kɛ ka ɲɛ
dɔw ta ye ko jamana kuntigi ka walan sɛmɛ a kɛra fɛn o fɛn an bɛ ka tugu sariya de kɔ parti pris a la o hukumu kɔnɔ wasabulon bilama est-ce que maaw bɛ ka hakilina mun di ani sariya bɛ bɛn est-ce que ani sariya bɛ bɛn maaw bɛ ka hakilina mun fɔ ni o ye assemblée ka disu c'est-à-dire que a ka bɔ a ma walima siga kɛra maa mun na ko kalafili kɛra yɔrɔ mun ni maaw ma jɛ ni kalafili yɛrɛ kɛcogo ye ko segin ka kan a kɛra fɛn o fɛn est-ce que sariya bɛ jɛ ni o ye bi docteur Solomani Doyi. Ayiwa i y'o ɲininkali min kɛ o fana o diyara n ye ka da kan an bɛɛ bɛ Mali de kɔnɔ gɛlɛya fɛn bɛ jamana in kɔnɔ an bɛɛ b'a ye ɲɔgɔn fɛ don o don an bɛɛ b'a ye fana k'a fɔ ko a gɛlɛyaw dɔ farala kan de bi kalafili in kɔfɛ tiɲɛ don kalafilila gun caman kan an y'a fɔ a waati la ko kalafili in tun man kan tɛ ka kɛ yɛrɛ an y'a ɲɛfɔ sariya b'a jira an na sira bɛɛ fɛ ko kalafili in tun man kan tɛ ka kɛ yɛrɛ ka da kan n'an kan bɛ kalan in fili an bɛ jamana kalafili sɛbɛn yɛrɛ mun b'an bolo kalafili sariya sɛbɛn mun yɛrɛ b'an bolo an bɛ dankari o la an y'o ɲɛfɔ ka kɔrɔ fo caman an ma lamɛn nin kɛnɛ kelen in kan an y'a fɔ yɛrɛ ko ni misali jan t'a yɛrɛ la an ko n'i ye kalafili tengu a sariya kisɛ 83 na n kan bɛ kalafili sɛbɛn na loi électorale ale b'a fɔ ko a yɔrɔ dɔw la ko yaasa kalafili ka jɛya yaasa sigasiga kana don kalafili jaabi la yaasa bɛɛ ka sɔn kalafili jaabi ma ko fanga sinamatɔn olu k'u ka seereya mɔgɔ bila ka na kalafili so kɔnɔ fanga jukɔrɔma tontibaw olu fana k'u ka seereya mɔgɔ bila ka na kalafili kɔnɔ a waati la an y'a ye fanga sinamatɔn ani fanga jukɔrɔma dondotɔn olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye k'u bɛ taa jamanadenw ka danaya ɲini an b'a fɔ ma ko lisi contre nature a waati la an y'a fɔ ko nin lisi contre nature nu bɛ dankari kalafili sariya la ka bɛ dankari kalafili jɛlenya la ka da kan loi électorale nin yɛrɛ fana fiɲɛ dɔw b'a la a bɛ mun fɔ a bɛ nin kulu fila de tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ dɔw bɛ kalafili a m'a fɔ k'olu bɛ ACCR di pendant indépendant tun ka ca nka indépendant sariya ma yamaruya k'ale ka ACCR di olu fiɲɛ minnu b'a kɔnɔ an ye fɛn caman fɔ a waati la mais a ma ta ba la an ye misali yɛrɛ di n ko yalima o Kulikoro ni wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Isaac Sidibe ani Kulikoro maire Eli Jara bɛ URD la Isaac bɛ RPM na ninnu fila taara jamanadenw ka danaya ɲini sɛbɛn kelen kan an y'a jira o don k'a fɔ o ACCR bɛ ta cogo di n'o ma se k'o ACCR ta cogo fɔ an ye a bɛ dɔn k'a fɔ ko composition régulière mun bɛ fɔ bureau de vote la Kulikoro an ma se ka composition régulière kɛ n'i dun y'i sɛnɛ sigi a kan yɔrɔ o yɔrɔ ni bureau de vote composition régulière ma se ka kɛ a tiɲɛ ma o yɔrɔ kalafili siga b'a la dangan ka kara la nka mɔgɔw bɛ gawo kamanana yɔrɔ min na o de ye cour constitutionnelle ale ma fiɲɛ ye o la a ko o bɛ se ka kɛ jaabiw nalen di a y'a ye cour constitutionnelle ye waleya dɔw fɔ an ye waleya minnu ye anw yɛrɛ minnu bɛ sariya baara la don o don an ma jɛn n'a ye an y'a fɔ a waati la fana n k'an ma jɛn ni cour constitutionnelle ka jaabi ye ka d'a kan n'i y'anw yɛrɛ ɲininka ko sariya ka boli a bolicogo la cour constitutionnelle ka jaabi in kan ka kɛ falaki ye n b'a sigi a kan cour constitutionnelle jaabi mun di nin kalafili la a kan ka kɛ falaki ye misali jumɛn b'o jira an na misali fila n b'o ta misali ka ca dɛ mais an bɛ misali fila ta a misali fɔlɔ ye mun ye cour constitutionnelle bɛ jaabi in di don min na bɛɛ ye cour constitutionnelle ɲɛmɔgɔ ye a ye jaabi mun kalan jamanadenw ye télé la an b'a fɔ prononcé du délibéré o jaabi nin ani jaabi mun publié la journal officiel la arrêt mun dira journal officiel la kelen tɛ n bɛ segin a kan kumakan minnu bɔra Manasa da jaabi la a ye jaabi mun fɔ a da la ani jaabi mun bɔra journal officiel la kelen tɛ sariya b'a jira k'a fɔ ko ni prononcé du délibéré ko ni arrêt mun publié ni kelen tɛ k'o ye fu de ye a kan ka kɛ falaki ye depuis yen Manasa ye a ye dankari jamana sariya la a ye dankari jamana kalafili la parce que misali dɔ ye mun ye a ye a fɔ ko yanfoyi la a ye mun kalan jamanadenw ye mun mɛn ko dɔw gagné yanfoyi la nka jamana sariya arrêt bɔlen a ko mun gagné ani mun bɛ arrêt kɔnɔ tɛ kelen ye an bɛ misali ye fana a ko Badilabugu k'o bɛ jate commune 4 de fɛ ale ko bɛɛ b'a dɔn ko Badilabugu o ye commune 5 ye o ye misali damadamanin ye dɔrɔn Manasa ka jaabiw di don a ye kumakan minnu fɔ fana a ko commune di Mande na a ye bureau de vote hakɛ mun annulé ani a ye mun sɛbɛn olu tɛ kelen ye a ko fana Sikaso a ye commune hakɛ minnu annulé bureau de vote hakɛ mun annulé ani a ye minnu sɛbɛn olu tɛ kelen ye o fana b'a to an b'a fɔ k'a fɔ a bɛ mɔgɔw gawo kamana na sabanan bɛ se ka mun fara kan o ye jamanaden ale ka hakɛ dɔ de ye kalafili ye a tɛ kalafili organiser
a sente kalafili organisation na nga aka hakɛ dɔ de ki aka jamanaden suganti aka kalafili fɔ o de y'a to jamana sariya bɛɛ b'a to jamanaden ka hakɛ mun ye jamana fanga marabagaw a n'a ka wasaden sugantili ye k'a ka hakɛw k'o protéger ka ɲa ani dan kana kari o hakɛ la nka mana sa ye mun kɛ olu jamanaden minnu ye kala fili olu de ka kalaw annulé la nka minnu ye kalafili organisé n'olu de tun ye fili kɛ i n'a fɔ ko assesseurs falenna olu ma kɔn an b'a ye k'a fɔ n'i ye sariya sun ta sariya sun bɛ sigi a kan i b'a ye an ka sariya sunba bɛ i tengu faransi sariya sunba de la faransi constitution de 58 la o faransi constitution na a sariya kisɛ 59 b'a fɔ ko ni cour constitutionnelle conseil constitutionnel de do faransi ko ni sariya sunba sariya so ko n'ale ye jaabiw di ko ni fili kɛra jaabiw la ko a bɛ se ka segin a kan n bɛ segin a kan article 59 don faransi sariya sunba kɔnɔna na nka o article 59 nin o nɔrɔbila tɛ anw ka constitution na du 25 février 92 la nka a nɔrɔbila t'a la mun na o fana tɛ tiɲɛ dɛ n'i y'a règlement intérieur ta a règlement intérieur sariya kisɛ 10 na article 10 b'a fɔ fɛn mun fɔlen don article 59 la faransi sariya sunba kɔnɔ règlement intérieur ale cour constitutionnelle ka règlement intérieur o règlement intérieur sariya kisɛ 10 article 10 b'a fɔ ko tiɲɛ don ni cour constitutionnelle filila a ka jatew la ko cour constitutionnelle kan ka segin ka d'a kan an b'a ye k'a fɔ jaabi nin bɛɛ kɔfɛ cour constitutionnelle jate minnu kɛ k'a fɔ ko wasabulon na n'i ye jate min yɛrɛ sigi ɲɔgɔn kan jatew tɛ ɲɔgɔn minɛ o kɛra Sikaso a ye malgré que cour constitutionnelle bureau de vote annulé nka n'i ye jatew sigi ɲɔgɔn kan jatew tɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ Kati yan n'i ye jatew sigi ɲɔgɔn kan jatew tɛ ɲɔgɔn minɛ a fɔra cour constitutionnelle ye n'i ye i filila an b'a fɔ ko erreur matérielle tiɲɛ don i kan ka sigi i ka calcul kan o délibération mun kɛra cour constitutionnelle fana fɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale ma fili a ye article 94 fɔ an ye o de la ko ni cour constitutionnelle ko n'ale kumana jamana sariya sunba sariyatigɛ so ko n'ale kumana ko mɔgɔ man kan tɛ k'ale ka kumakan k'o sɔsɔ n bɛɛ kan ka sɔn ale ka kumakan ma sariya ka boli kan nka n'o ka sɔrɔ ale yɛrɛ y'i tugu an bɛ segin a kan n'o ka sɔrɔ ale yɛrɛ y'i tugu ka sariya sɔsɔ ka sariya kisɛ tɔnɔmi yala sɔn kan ka k'a ma wa o de nana ni gɛlɛya caman ye fo k'a ye ko commune 5 kɔnɔ mun tun ma gagné ministère de l'administration mana sariya ministère de l'administration bɛ jaabi bila ka taa o jaabi de kɔfɛ cour constitutionnelle bɛ jaabi définitif di ministère de l'administration territoriale ye jaabi mun bila ka taa i b'a ye commune 5 kɔnɔ mɔgɔ min tun fɔra ko gagné na o ka jaabiw yɛlɛmara k'a fɔ ko mun bɛ wasabulon ɲɛmɔgɔya la bi k'o de gagné na o de ye mɔgɔw tɔɔrɔ siga bɛ mɔgɔ min ka tali la n'ale seginna ka na assemblée nationale kɔnɔ an b'a fɔ no wasabulon kɔnɔ siga kɛlen mun ka tali la ka tila ka n'o kɛ wasabulon fana ɲɛmɔgɔ ye ka da o kan o de nana ni gɛlɛya caman ye o ɲɛmɔgɔ in fana tatɔla sariyaw sɔsɔra fana o kɔnɔ parce que an y'a fɔ sisan ko jamana baara la ko gun sababa don an b'a fɔ ko séparation des pouvoirs jamana marabagaw olu man kan tɛ k'u ni don jamana sariya wolobagaw la u man kan tɛ k'u ni don a fan si fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɔn parti ka politiki tɔnkulu ka tasenw ma e kan ka kɔn u y'a kɛ Gawo dɔw tun ma sɔn u ka tasew ma Gawo u y'olu kɔn nka an y'a ye Musa Tɛmɛnɛ ale banna politiki tɔn yɛrɛ tase ma Musa Tɛmɛnɛ ma kɔn k'ale dugukɔrɔba min ka kɛ wasabulon ɲɛmɔgɔ ye o de y'a to bi mɔgɔw tɔɔrɔlen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛɛ b'a la ka na se bi olu yɛrɛ min bɛ sariya sun kɔnɔ ni an ka bɛ sariya fɔ komi an ko sariya dɛsɛra parce que an ye sariya in tɔnɔmi k'a tɔɔrɔ kojugu an y'a violer fan bɛɛ fɛ nka n'i yɛrɛ y'a lajɛ hali k'a dan bi ma an k'a kɛ an ka ɲinɛ a bɛɛ kɔ an k'a daminɛ bi wasabulon ɲɛmɔgɔ a y'i kumana se jamanadenw ma a ka kumakan laban dɔ kɔnɔ sisan sandani na nin taama ninnu kɔnɔna na a ko minnu bɛ taama la bi olu farala mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ye jamana jugu ye a ko jamana taamalaw fɛ ko jihadistiw b'a la o ye kumaba ye kuma mun a tɛ bɛn ko fɔ o ye kumaba ye kuma mun kelen pe kama bi a kan ka laɲini k'a bɔ wasabulon ɲɛmɔgɔya la parce que kuma faratilen don ale kelen m'a fɔ député wɛrɛ bɛ yen n'an b'a fɔ ko Marcelin Gengere ale ye Koro mara député ye indépendant don nka a kɛra député ye ale yɛrɛ ye kumakan dɔ fana bɔ a da a ko minnu bɛ taama la nin k'u bɛ ka dan sago nka a fɔcogo la tubabukan na a ko la rue commence à trop déconner dɔgɔyama don mun ma bɛn jamana sariya fɛ wasabulon jamanadenw de kama talen aw ye e k'a fɔ jamanaden kelen minnu bɛ taama na kɛnɛ ma k'u ma jɛn ni aw tacogo juguya ye ko olu bɛ ka déconner a ka kumakan de y'o ye a b'a da o ma a taara fo k'a fɔ ko ni dan ma kari olu ka taama na nin waati in na k'u bɛ na u bɛɛ da k'u sɛdennin kantigɛ yan parce que a ko décapitation a ye kumabaw don
kuma minnu sɔn man ka tɛ ka k'a ma cogoya si jamana mun b'a fɔ k'ale ye sariya jamana bolo ye o de y'a to anw yɛrɛ b'a fɔ n'an kan bɛ taama sariya sira fɛ nin kumakan faratilen fila in k'a fɔ ko taamabaw ni jihadistes bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ ani k'a fɔ ko wasabulon kɔnɔmɔgɔw bɛ na décapiter nin ye kuma faratilenba fila ye kuma min kan ka kɔn fo k'a kɔn ka se a dan na o de y'a to bi tiɲɛ don dusuma kasara bɛ ko caman kan cour constitutionnelle k'a ban ka segin a ka kumakanw kan k'a fɔ ko sariyakisɛ 94 b'a fɔ ko n'ale kumana ko sɔn kan ka k'ale ka kumakan ma an y'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ka da kan n'an ye misali ta diɲɛ seleke naani fan bɛɛ an bɛ misaliw la an b'a ye k'a fɔ jamana sariya sunba sariya tigɛ so a kumana siɲɛ caman nka a yɛrɛ y'a la k'a filila ka kuma na a seginna a ka kumakan o kuma dɔ ye mun ye an tɛ don a bɛɛ dogodonni kɔnɔ bɛɛ ye Côte d'Ivoire ye Paul Yaoundé n'ale ye Côte d'Ivoire sariya tigɛ so ɲɛmɔgɔ ye tun ye a waati la conseil constitutionnel ivoirien ɲɛmɔgɔ ye Paul Yaoundé y'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ ɲɛna ko Laurent Gbagbo k'ale de gagnera kalafili la nka o Paul Yaoundé kelen in seginna ka na ko ale filila ka kuma fɔli la ko Laurent Gbagbo k'o ma gagné ko Alassane Ouattara de gagnera donc n'i y'a fɔ an ye ko jamana sariya tigɛ so ko n'ale kumana ko segin tɛ k'a ka kuma kan an b'a fɔ ko nkalon don o ye kelen ye Benin mara la an y'a yira k'a fɔ ko Benin u ye kalafili mun kɛ Benin san 2007 la marisi kalo la olu ka cour constitutionnelle fana ale y'a seereya ka jaabi di a kɛlen ka jaabi di ka dɔw kɛ wasabulon kɔnɔ wasaden ye a seginna ka na a ka jaabi ma ka bɛn marisi kalo tile 29 san 2007 k'a yira k'a fɔ k'ale tun ye dɔw kɛ wasabulon kɔnɔdenw ye k'u gagnera élection na k'a yira k'a fɔ o wasakɔnɔbulonden dɔw ye minɛna k'u bila bɛrɛ la u dila kaso kɛ u dila ka sariya kɔn o sariya kɔn b'a ye to bi olu kɛlen ka bɔ kalama ko olu ka balawalan sɛmɛ u ka bɔ wasabulon kɔnɔ donc o bɛɛ bɛ se k'o sɛmɛntiya o wasabulonden o tun tɔgɔ Nestor Ago a kɛra wasabulonden ye sariya tigɛ so tilala k'a bɔ a la donc n'i ko a ma ko segin tɛ se ka k'a kan k'a to fili bɛ de ka yɔrɔ la an tɛ se ka da la d'ailleurs jamana sariya yɛrɛ b'a fɔ parce que an da bɛ sama n'an sera cour constitutionnelle an ma mɛn cour constitutionnelle ko kuma dilan ko ni cour constitutionnelle kumana f'an k'an farati kuma minnu b'an bolo k'a fɔ parce que cour constitutionnelle fana na u bɛ yen règlement intérieur b'u bara u ka règlement intérieur bi kuma caman de fɔ kuma caman a b'a fɔ ko cour constitutionnelle kɔnɔmɔgɔw k'u man ka tɛ ka jɛn n'a ye k'u to cour constitutionnelle la membre de la cour constitutionnelle sariya tigɛ so k'u to o kɔnɔna na ka baara wɛrɛ kɛ tiɲɛ don o y'a sarakisɛ sabanan ye nka a sarakisɛ seginna o b'a fɔ k'u man ka tɛ ka don ko foyi da fɛ k'u kan ka siw yɛrɛ la u kan ka siw da la u man ka tɛ ka dɛmɛ mɔgɔ fɛ nka an b'a ye an ka cour constitutionnelle ale bi tilen ka bɔ ka kuma ka sɔrɔ jamana ma yamaruya sariya si ma yamaruya a ka kuma mun na i b'a ye a bɛ fɔ a bɛ avis kɛ a bɛ lettre yɛrɛ ci a bɛ tilen ka kuma a ma ɲininka kuma mun na an b'a fɔ compétence d'attribution a bɛ bɔ kɔnɔ waati bɛɛ ka kuma dɔ fɔ ka sɔrɔ sariya ma kumakan mun d'a ma a k'o kɛ donc o bɛɛ de y'a to bi bɛɛ jɛnnen don a la k'a fɔ ko jamana sariya bɛ yɔrɔ min na bi dadigi kɛlen don a la o de y'a to an ko an ye sariya so sɔsɔ k'a sɔsɔ k'a dama tɛmɛ an b'a bɔ cogo di nin kɔnɔna na donc jaabi min b'an bolo k'a fɔ fana o yɔrɔ la o de ye nin ye. an bɛ a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka waati ye dɔgɔkura in na kuma a ma ban mais ni ala sɔnna ni ala ye dɔgɔfura wɛrɛ jira an na an bɛna kuma cour constitutionnelle ni o ye jamana sariya sunba kɔlɔsili cakɛda ye an bɛna kuma ale kan ka kuma ka ni dawuya jumɛn ye bɛɛ bɛ k'a laɲini sisan nɔ k'a fɔ ko assemblée ko ka segin kalafili kan mara yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ sɔsɔli b'a la ka kɛ yɔrɔ mun na maaw hakilina don an bɛ ka kuma ni sariya ye an ta tɛ parti pris ko ye cour constitutionnelle an y'a ye tuguni k'a fɔ ko a cɛkɛla mɔgɔ 4 k'olu ye walan sɛmɛ ni o ye ka baara bila ka démissionner o démission in ni an bɛ se k'a fɔ bi ko c'est un vide constitutionnel parce que maa 9 ni an hakili b'a la maa 5 bɛ yen maa 4 o bɛ yen nɔ bi minnu kan ka baara kɛ kelen t'an na ala ka hinɛ a la ala ka da yɔrɔ nama ni 4 démissionnera ka fara o kan o ye 5 bɔlen a la donc a tɔ bɛ to maa 4 est ce que jamana yɛrɛ sariyasun bɛ a fɔ cogo min o cour constitutionnelle ni a ye arrêt kɛ bi arrêt dɔ arrêté bi est ce que a ka délibération c'est légal est ce que c'est légitime ni ala sɔnna dɔgɔ fara wɛrɛ an bɛna segin o yɔrɔ kan an ni an ka maa welelen docteur Solomani Den a ka se k'an bilasira o kɔnɔ
ni ala sɔnna dɔw fara wɛrɛ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka maa welelen docteur Suleman Den walasa ka se ka o analyse tɔ kɛ o la an b'a fɔ ni ala sɔnna dɔw fara wɛrɛ kana fɔ aw kɔ walasa ka se ka kungelena sɔrɔ an ka nin sigi in na a k'a mɛn waati wɛrɛ